tɔn fɛn o fɛn bɛ yan ni yɛrɛwolo tɔndenw don ka foli se a tɔndenw bɛɛ ma. A yira k'a fɔ ala ka latigɛ kɔnɔ Makɔrɔn ka nali o kɛra sababu ye ka ni sigi ni kunnafonidilaw ye k'o latigɛ. Journalistes ni jamana kɔnɔdenw mago bɛ kunnafoniya la sanga ni waati bɛɛ. O miirina kama an y'a kanu k'a fɔ ni sigi o ka se ka kɛ yaasa kibaruya minnu bɛ dugu kɔnɔ yɛrɛwolo kunkan jamana kunkan jamana kɔnɔdenw mago bɛ kibaruya minnu na an ka se ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bilasira. O de ni sigi lasigi ni sigi latigɛ. O nɔfɛ a yira k'a fɔ ko an balimakɛw ne ye Basaro ye ka taa se fo Honorable Musa olu kun ye kuma ɲɛbilaw kɛ. O kuma ɲɛbilaw kɔfɛ an ye kunnafonidilaw bila u ka se ka ɲininkali kɛ fɛn min b'u kun n'u kan cɛ yaasa bi an ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jaabiw di. O la jaabi minnu b'an bolo ka kɛ ni ɲininkali minnu ye nin cogo ye parce que ɲininkali minnu kɛra n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn ɲininkali 3 de ma. Ɲininkali kɛcogo la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn ɲininkali 3 de ma. Donc diyagoya la an bɛ obligé comme a bɛna fɔ a ka di dɔw ye an ka kumaw kɛ a ka di dɔw ye ka bɛn ni kumakan mɛn a ka di dɔw ye ka honorable kumakan mɛn donc o kama an bɛ obligé ka se ka kumaw dɔ fɔ hali minnu ma don ɲininkali kɔnɔ mais ɲininkalikɛlaw b'u ka jaabi sɔrɔ a kɔnɔna na. N b'a daminɛ ni Burama Sanogo ka ɲininkali ye. Burama Sanogo ko an b'a ye k'a fɔ nin caman bɛ kɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ ni fanga kura nana mɔgɔw bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ fanga dɛmɛ. Bon an kɔni bɛ min kɔnɔ n'o ye yɛrɛwolo ka lamaga ye ne bɛ se k'a fɔ an ma bɛrɛ ye mais ni an ma ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko nin bɛ kɛ ka caya ne ma da la. Ka sababu kɛ maa caman bɛ yen bi politiki mɔgɔw la u bɛ k'a fɔ k'u b'u dɛn u bɛ ka kuma k'u to IBK ko wagati min na u dɛsɛlen u kɔnɔdɔ fililen u b'a kɛ cogo di a bɛ ɲɛ wa a ti ɲɛ wa an bɛ fanga bila wa an ti fanga bila wa jamana kɔnɔdenw b'an kɔ u t'an kɔ wa an b'a kɛ cogo di o wagati de yɛrɛwolo sigira k'a fɔ o parti ni IBK bɛɛ ye ko pour que jamana kɔnɔdenw ka se ka tugu a kɔ an ka bɔ nin kɔnɔ k'an ka jɔ nin kɛnɛ kan. Donc o b'a yira k'a fɔ fanga kura min bɛ yen o mana ni yɛrɛwolo sigili ye fanga min binna yɛrɛwolo kun sigira de ko pour que o kana bin ko pour que a kana malo cɛw ni muso minnu tun b'o to fanga kɔ u dɛsɛlen u kɔnɔdɔ fililen yɛrɛwolo kun ye ci de ci min bɔra ala yɔrɔ ko a ye nin sira ta n'a ye nin sira ta a ti malo u dɛsɛra k'u jɔ yen de. Donc yɛrɛwolo bɔra o de kɔnɔ a ma sigi mɔgɔ kelen da fɛ komi dɔw bɛ ka Hachimi fɔ dɔw bɛ ka Choguel fɔ dɔw bɛ ka fangako de fɔ an ka malheur kɛra mun ye c'est que a yira k'a fɔ k'a daminɛ kabi 68 la fangako de fa de nana wuli an ka jamana kɔnɔ adamadenw na i b'i yɛrɛ ɲininka o bɛ fanga ɲini mun kama a tɔgɔ t'u la a bonya t'u la a magaba t'u la a barika t'u la a nafa foyi t'u kan i b'a ye k'a fɔ u ka fanga kɔfɛ u bɛ jate faso kɔnɔ i ko faso kɔnɔ den fasugu dɔ a lajɛ minnu tun bɛ fanga la tile 2 n'u n'u muso n'u denw u n'u teriw n'u jɛɲɔgɔnw n'olu bɛɛ tun y'a ɲini k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ jamana minɛ k'a kɛ n'a fɔ u sago bi den dɔw bolila olu bɛ jamana kɔnɔ hali u da tɛ se ka don jamana kungoko la an y'o malheur de sɔrɔ o malheur min sɔrɔla a yira k'a fɔ ko Musa ka fanga binnen maa minnu fana nana fanga ta o kɔfɛ san 30 bi an kun ka jate la olu disiri kun ka kɛ tata ye ka don jamana ani ni lebu cɛ bi olu de kun ka se ka wuli bi k'u bɛ fɛn fɔ jamana ko la bawo olu de y'a jɔyɔrɔbaw kɛ mais bi belena min bɛ sanfɛ le discours qui domine l'actualité politique africaine l'actualité politique malienne u dabara se ka don a kuma na parce que u ma kɛ ka ɲa donc n'a yira k'a fɔ ko bi tɔn sɔrɔla tɔn min ka kɛlɛ o nana kɛ sababu ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sɔnna k'u jɔ o sira kan an ka jate la o kɛlɛ ka kɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ t'o kɛlɛ bila ko ɲɛmɔgɔw bɛ yen ou ko ɲɛmɔgɔw tɛ yen o kɛlɛ jamana kɔnɔdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔ nana o jamana kɔnɔ o kɛlɛ sɔrɔ yen donc o bɛ cogo min na mɔgɔ ka faamu dɔrɔn ko an bɛ min kɔnɔ bi yɛrɛwolo ni ɲɛmɔgɔw cɛ layidu kelen de don o de ko anw delen don min na an ka bɔ o kɔnɔ o ye dɔw nan'u yɛrɛ kɛ ko démocrate
dɔw nan'u yɛrɛ kɛ k'olu ye politikimɔgɔ ye u bɛ fɛɛrɛw tigɛ ka nkalon tigɛ ka namaraw kɛ n'u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ u ka laɲini min kɛ dɔrɔn ka jamana ani jamana kɔnɔdenw ta ka taa di faransi ma a banna san 30 kana taa se musaka san 23 san 53 an b'o dɔrɔn de kɔnɔ an ko k'an t'o kɔnɔ jamana ti basigi k'an t'o kɔnɔ kɛlɛ ti ban k'an t'o kɔnɔ jelibɔn ti jɔ ko fɛɛrɛ kura ka sɔrɔ n'i y'a mɛn ko adamaden a lakanafɛn ala belebele jamana de ala ta kɔfɛ o de kama an bɛ sɔn ka kɛlɛcɛw dilan o de kama an bɛ sɔn ka dɔw kɛ ɲɛmɔgɔ ye o de kama an bɛ sɔn ka impôt bɔ ka taxe bɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que jamana bɛ se ka lakana ni sira o sira ye kalan o a bɛ kɛnɛya o lakana fasugo la o sɔrɔ o baara o fɛnw bɛɛ jamana o dogotuba de mais n'a fɔra ko o sebayaba in dɔw nan'o ta dɔrɔn k'o kɛ bolokɔnɔfɛn ye tiɲɛnikɛlaw bolo k'an ka jamana bisi an nana yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi tant que an m'o miirina kɔnɔ an ti bɔ e kuma ko ni fanga o fanga sɔnna k'i jɔ n'o layidu ye an b'i kɔ layidu min ma ni fanga cɛ ye nin dɔrɔn de ye layidu in bɔra an de yɔrɔ a bɛ sigi donni min na an t'a kalama ko sɛgɛli bɛ na yan an t'a kalama k'a fɔ ko Asimi ne tɛ taa Asimi dɔn yɛrɛwolo responsable caman bɛ yen u t'a Asimi dɔn donc o b'a yira k'a fɔ miirina dɔ de bɛ yen miirina min n'i bɛ yɛrɛ a kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ ko ani bɛ ɲɔgɔn bolo ni t'i yɛrɛ a kɔnɔ kalas i nana sɔrɔ an b'a la o ye le problème o rapport dɔrɔn de bɛ yen mɔgɔw kana a ko miiri k'a fɔ parce que souvent il y a le plus grand mensonge o nkalonjuguba ye mun ye minnu b'a kɛ k'a kɛ i n'a fɔ yɛrɛwolo ye enfant chouchou de la nation de mais mɔgɔ b'anw cɛla yan nɔ minnu ye lujuratɔ ye ka sababu kɛ i bɛ ka gazi ni bandaw ka gaziw ni fɛn kirikaraw cira adamaden minnu na mais o gazi m'an bali k'a fɔ k'an t'an sago fɔ o gazi m'a bali k'a fɔ k'an t'an ka lutte kɛ o bɛɛ parce que bi tilegantere fɛ dɔ bɛna yira k'a fɔ ko an filɛ nin ye min na nin ye ko parce que k'an ni fanga yɛrɛ ka di ko de kama k'an bɛ lutte la i b'a kalama o ti nkalon ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ wa kɛlɛ min bɛ yen nɔ n'a ka kɔrɔ ni bɛ kɛ ka fanga ye kɛlɛ min bɛ yen n'a b'an bolo a ka kɔrɔ ni Amadu Tumani Ture ka fanga ye kɛlɛ min bɛ a b'an bolo dɔw y'a daminɛ anw cɛ la ka taa sɔrɔ Alpha mana fanga la fɔlɔ donc bi u bɛn'o bɛɛ mɔ k'a yira k'a fɔ o ye fanga de bɛ bi ka ninnu koja ninnu na kabi bandaw tile tɔw bɛ bali ka bɔ mais an tun bɛ bɔ parce que a dɔnnen don hali n'i y'u balo bɛ bɔ pour que k'an kisi ni affrontement ni fɛnw ma an tora an ka bɔ kabi bandaw tile bandaw min kun nana décider k'a fɔ ko tɔw ma se ka min kɛ diɲɛ da ni bi cɛ faransi ye k'ale b'o kɛ parce que Macron de y'a évalué n'a ka bigi rouge ye ko bandaw nana kalo 3 a ye min kɛ ko IBK n'a ka cɛnni bɛɛ aw y'o min ye ko bandaw ka kalo 3 sɔrɔ n'o ka san 3 ye o bandaw tile la an tun bɛ taa o bandaw tile ni discours kelen tun man da donc k'a fɔ ko bi yɛrɛwolo mɔgɔw bɛ ka mun de kɛ a ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na mais bi a yɛrɛ k'a fɔ faransi de ye baara minɛnw dɔ dilan ka di an yɛrɛ ma u nana jamana 5 fara ɲɔgɔn kan ko G5 Sahel an ko yiri de don sa a y'a gili saran fan bɛɛ fɛ n'an m'a bɔ an b'a yiri bɛɛ bɔ jamana bɛɛ kɔnɔ o kɛra sababu ye an ye lamaga kɛ a jamana 5 bɛɛ kɔnɔ a yɛrɛ nana mɔ wagati labanw na po kɔfɛ ko les zones de 3 frontières an ko d'accord a yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛw nɔgɔya an bolo parce que giliw minnu b'u bolo o giliw bɔyɔrɔ cayara sisan a yɛrɛ nana kɛ 3 ye Mali Niger Burkina bi Mali Niger Burkina a jamanadenw bɛɛ kɛra jamana kelen c'est pourquoi faransi ka convoi bɛna wagati min na ka faransi ka convoi bloqué a décidera Bamakɔ yan Falajɛ Sidiki ka carré la a décidera yen de Nigériens tun bɛ yan Ivoiriens tun bɛ yan Burkinabés tun bɛ yan Sénégalais tun bɛ yan a lajɛra k'a fɔ komi itinéraire t'an bolo a b'olu de bolo an ka jateminɛ kɛ zone minnu kɔnɔ n'an ka fiefs bɛ yen ni forces bɛ yen fɛɛrɛ ka kɛ u ka se ka kunbɛn u ye Mali ta déjouer parce que Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ u ka surun ka tɛmɛ Mali ni Niger kan ka surun ka tɛmɛ Mali ni Burkina kan mais u taara diɲɛ munumunu pour que u bɛ se ka don jamana kɔnɔ u bɛ don sira jumɛn fɛ Gawo kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi n'i ko k'a fɔ k'i bɛ ordre de ko mɔgɔw ka ko kɛ a bɛ se ka kɛ mais a kɔlɔlɔ bɛna bonya parce que groupe minnu bɛ yen c'est des groupes armés Faransi est une force d'occupation sur notre territoire an ko a ma problème foyi t'a la mɔgɔninfin tɛ perese ka ɲɔgɔn ɲini ma komi a bɛɛ kun ye i bɛna Mali de la yan Mali in kɔnɔ yan nɔ a fɛɛrɛ dɔ tigɛlen don pour que i kun bɛ se ka ci cogo min na o de kama a yera k'a fɔ Gawo ninnu kɔnɔna na mɔgɔ ma se ka résister i n'a fɔ a kɛra dugu tɔw la cogo min na parce que dugu tɔw fana na kɛlɛ an y'a minɛ ka taa se niveau min na mɔgɔw donna kɛlɛ kɔnɔ ka taa se niveau min na a dugu ninnu tɔw fana kɔnɔ a ma siran ka taa se fo niveau la donc diyagoya olu y'a ye k'a fɔ en 2012 cɛnnikɛla minnu bɔra Libi
tuma min na Faransi o ni Bretagne taara Libi ci u nana ni kɛlɛminɛn mun y'an ka jamana kɔnɔ yan bi o kɛlɛminɛnw de bɛ ka ci olu ka jamana kɔnɔ donc a yira k'a fɔ par le même malheur que la France nous a imposé à chacun de nous sisan mɔgɔ nana ye k'a fɔ Mali côté Burkina côté n'i sigi k'a lajɛ a tiɲɛni kelen b'aw sɔrɔ o de ye Nigériens motivé o de ye i bɛna ye k'a fɔ fɛnw motivé Burkinabew motivé mais Mali la a yira k'a fɔ an taara fo Niger fɛn frontière la Mali ni Côte d'Ivoire frontière à travers Sikasso mais u ma se ka don u ma dolu k'o sira fɛ u donna yɔrɔ min fɛ on ne peut pas contrôler ça parce que groupe armé ni terroristes ni Français na jɔw de bɛ yen o de kɛra sababu ye urgence ma ɲini hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko Gawokaw tun y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ ko dɔ kɛ mais en étant en position de faiblesse i kana sɔn k'i ka litu bila ka taa dégâts dɔ créer i b'a dɔn i bɛ se ka min éviter révolution intelligence bɛ niveau de la mais bi a yɛrɛ k'a fɔ an ka laɲini dɔ ye Faransi ka effectif ka diminuer Faransi ka valise plier parce que an nana ye kabi i bɛ ka clé la cɛ an bɛna ale fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan ka Faransi ka présence to yan ka force étrangère ka présence to yan an bɛ insécurité totale de kɔnɔ parce que Joseph Kizerbo l'a fɔ dormir sous la nappe des autres l'insécurité est structurelle bi bɛɛ ni b'a fɔ ka kuma caman na minnu tun b'a fɔ ko ni Faransi taara k'an bɛ kɛ cogo di ni Faransi taara cɛ gɛlɛya min b'an kan o dɔrɔn de bɛ perdu donc anw ka jate la an bɛ don min na i ko bi victoire finale ye Faransi ka se k'a ka bagage plier ala ka latigɛ kɔnɔna na Faransi ka militaire minnu bɛ yan an bɛ se k'a fɔ ko à 80% o bɔra Mali daga kɔnɔ u kun kelen bɛ ka taa yɔrɔ minnu k'u ka kan ye o kanw bɛ ka libérer an bɛ ka continuer relation min b'an ni fanga cɛ a ye taa nin sira ninnu fɛ a ye nin bɔ yen a ye nin base ninnu bɔ an da la dans la mesure aw yɛrɛ sɔnna k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Faransi de ye terroristes lakolokolobaga ye u dɛmɛbaga ye u soutenibaga ye ni o sera ka bɔ kama c'est comme n'a fɔ an ye wara mina kunkolo ma ni wara minna kunkolo ma sisan kɔni a tɔ ye dɔrɔn an ka se ka wara kantigɛ n'an ma kɛ surafana ou bien n'an ma kɛ tilelafana o baara kɛ donc an b'o phase de kɔnɔ wa faamaw b'a dɔn an b'u kɔ de kan wa maliyɛnw bɛ faamaw kɔ bi o kan de kan wa assise bɛna bɔ n'o jatew de ye ni faamaw ka jate de ye ko assise kɔfɛ u bɛna o décision fariw ta maliyɛnw bɛnna min kan k'o bɛɛ don ba la o tɛ yɛrɛ wolo ko ye bilen maliyɛn bɛɛ lajɛlen sɔnna ka min fɔ donc n'u bɛ k'o de wagati min kɔnɔ peut-être o bɛ se ka kɛ sinon bi an bɛ tare fɔ parce que min tun bɛ yen ka kɔn ninnu nali ɲɛ o de ye a tun bɛ fɔ de ko n'u y'a fɔ a y'u don kaso la n'u y'a fɔ a ye gazi ci u la n'u y'a fɔ n'a bɛ se k'u faga a y'u faga n'u y'a fɔ a ye don ka nin wari a k'u cɛ fara mais bi an bɛ Iresuwa Kuluba ko ci min b'an fɛ jamanakɔnɔdenw tɔgɔ la an filɛ ka nin sigi min kɛ jamanakɔnɔdenw kunnafoni bonya de kama an bɛ k'a kɛ wulikajɔ min b'an fɛ don o don jamanakɔnɔdenw bonyani o n'i ka jamanakɔnɔdenw to hakilisigi kɔnɔ parce que la plus grande réforme de sécurité ni an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ i tɛ se k'a sɔrɔ cogo si la ni jamanakɔnɔdenw ka wulikajɔ tɛ jamana faamaw ka basigi o anw ka bi hakilisigi o a bɛ jamanakɔnɔdenw yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ ala ta kɔfɛ olu de bɛ se ka ko dilan donc yɛrɛwolo bɛ k'o baara min kɛ psychologiquement on appelle ça en matière de lutte la force psychologique yɛrɛwolo bɛ ka se k'o imposer min kɛ avec nos mots de bord o bɛ basigi di jamana ma parce que ka ko nin wagatiw ɲɛ an tun bɛ min kɔnɔ diɲɛ don o don ɲɛmɔgɔ bɛ buruja a fa bɛ nini a ba bɛ ɲini ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana bɛ t'i sigi a bɛ dɔ fa nini a bɛ dɔ ba nini a bɛ dɔ ka dutigi kɛ sɛnkelentɔn ka taa sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi c'est le sɛnkelentɔn qui a la parole mais pendant que bi i bɛ ka da se ka don maliko kuma na donc an tun b'o de kɔnɔ an bɔra o kɔnɔ bi ka sababu kɛ nin wulikajɔ ye donc la révolution intelligente c'est quoi c'est que an y'a ye k'a fɔ na aw ko k'a bɛ jamana in a bɔ bolola a tɛ se ka bɔ bolola abada ka taa sɔrɔ jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan mais fara ɲɔgɔn kan dan ye jamana faamaw ni jamana kɔnɔdenw bɛ ka kan kelen fɔ donc o de kama bi an b'a fɔ k'a fɔ ko caman kɛra o ko minnu kɛra bi a tɔ bɛ exécutif bolo k'a tɔ achever donc kuma la surunya la an bɛ min fɔ dɔrɔn ka bɔ kuma na o de ye k'a fɔ wulikajɔ ninnu bɛɛ kun ye jamana bɛ se ka bɔ bɔla cogo min na mais malheureusement an ka jamana in den caman bɛ yen u ye jamana ko faamu min ye dɔrɔn ko politiki kɛ mun ye dɔrɔn ko an k'a ɲini ka nkalon tigɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ min bɛ ɲɛmɔgɔ a la o ka kari jamana ka bi an ka wuli jamana ka bi an ka wuli mais an ko cɛ nafa jumɛn de b'o la il n'est pas temps k'an ka bɔ o kɔnɔ ten parce que ni an ka jamana ta k'a lajɛ ka diɲɛ wɛrɛ jamana lajɛ ni jamana bɛna ni gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ ka objectif principal bɛ kɛ an bɛ jamana bɔ bolola cogo jumɛn na mais i bɛ mɔgɔw dɔ ye jamana ye fɛn bɛɛ d'u ma san 30 u da bɛ jamana ko bɛɛ lajɛlen na mais o san 30 kɔfɛ ni seko ye bi jamana bɛ firi u k'u sigi ka yɛlɛ jamana na mais i bɛ yɛlɛ i yɛrɛ la
ka sababu kɛ Mali bɛ yɔrɔ min bolo bi a bɛ Ala ka yamaruya de bolo a bɛ ka fɛn fɛn ka kulo la cɛ ni muso ninnu bɛɛ bɛ ka lamaga kɛ Ala ka yamaruya de kɔnɔ yamaruya wagati de sera Kuyate bɛ bɔ kuma na k'a kɛ tuguni kɛ jama fɛ kuma kɛ cogo ni kan kɛ cogo la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn merci beaucoup merci kan déplacer merci beaucoup an bɛ sigi dɔ fɔ kosɛbɛ yan'an ka kuma di Ben Lechelle ma an b'an profiter an balimakɛ dɔ bɔra fo Buguni ka na conférence de presse in dɔrɔn de kama drapeau sigilen filɛ na filakan na donc an b'a ɲini a fɛ a ka tɛgɛrɛ f'a ye kosɛbɛ voilà ale nana spécialement nin conférence kama an b'an balimamuso fana fo